Fusen Keta Saddam Sen, Mais- Nyan Sigli Anga Kenakan, Présent. Kamenendene Fojuma est présent, je connais. En Ah, avec la série, en chair et en os. Non, mais Barala, sérieux, mais. Mais bon, c'est là, mais c'est le présent. Ni que Bogar, c'est nos présent. Ah, Min ye Kamenendene Fojuma, Ah. min ye Fasri Ekeba, you know, Lusona Fasrima, Allez. Anfana Ombe Timinandia, min ye Kanga Warboko do ala. kana siga wala. Min ye Sabanfrola, Epmabaye Ka Owoloma, Mhm. min ye politique kuma, Sorokuma, Fokatase de Balbankoma. Kosɛbɛ. Bɛɛ lajɛlen sugandile kɔ Mhm. ka fɛsɛfɛsɛ an bɛ o de ta ni ka ɲɔgɔn tɛntɛn ka don kumaso kɔnɔna na yan Ale. waasa min ye adamadenw ye minnu sigin bɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan Mhm. kunnafonibala a ka di minnu ye Mhm. ani minnu n'a tɛ tɛmɛ u tulo kan fewu olu ka se ka faamuyali sɔrɔ jamana kunkanko kibaruya la Kosɛbɛ. dabaji karamɔgɔ n'olu ma salaya Mhm. min ye anw yɛrɛ fana ka wulikajɔ ye an tɛna dɔ bɔ o la Ayi, o kuma waasa an ka baara in ka se ka ɲɛ an bolo Mhm. maa naani fɔ an ka jɛ Mhm. maa fɔlɔ o ye min ye Ahmed Ejekte ye Prince. Sohana Mansi n'o y'an ka YouTube page ye Aha. o mansi o ku bɛ ale bolo Ee, o la, ba- nɛgɛw karafe n'o ye Mamutu Kamara ye Ah. o fana kɛn bɛ k'i sɔn tɛgɛnkɔni tan o sigilen bɛ butɔn caman sanfɛla la Tulonin. e ni ne an tɛ n kun bɛ ɲɔgɔn na yan Ale. lamɛnbaaw ka sɛbɛkɔrɔ fo kokura Kosɛbɛ. mun b'e bolo ka da nin kan Abubakar Siriki, Mhm. dugu jɛ o jɛ i bɛ Ala subahana wa taala fɔ k'a waleɲuman dɔn. Awɔ. Ka sababu kɛ kunun tɛmɛna. Bi an y'o ye sini an b'o ɲini ale fɛ. Mhm. An bɛ jɛ ka dɔ kɛ jamana in gɛlɛya minnu b'a la Ala k'a ban sa. Amina ya Rabbi. Waati bɛɛ lajɛlen ye. Ami, ami. So sigilen don ne wele dakan ye. Ah. A bɛ n'a fɔ n'i ye kunnafonidila wele. I b'a dɔn ko n'a bɛ taa sɛbɛn de ye. I b'a dɔn fana k'a fɔ n'a y'a sɛbɛn fana bɛɛ b'a mɛn. siga t'a la Sɛbɛnnikɛbaw Ah. n bɛ segin a kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. U ka fo. Minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kan. Mm. An lamɛnbaaw foli b'u ye Mali région fɔlɔ k'a daminɛ Kule FM na ka taa se jamana bɛɛ lajɛlen ma. Mhm. Ni Ala ni kira jɛn'a ma. Awɔ. A bɛ n'a fɔ sɛbɛnfura sɛbɛkɔrɔ bɔnbɛ bi kosɛbɛ. Siga t'a la. A bɔnbɛ fo k'a fɔ a bɔnbɛ. Mhm. N'an lamɛnbaaw n'u gɛrɛsɛ kɛra min ye. Ah. Bi an tɛn'o lakale. siga t'o la Mhm. k'a fɔ Mamutu y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ Tiɲɛ. Bakari Siriki. Mhm. Kɔngɔtɔ. Ale nɛgɛ ka di kojugu. siga t'a la Bala cogo bɛɛ de. Fusen Keta Saddam Sen ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'indépendant Bisimila. l'indépendant maa min ka fasiri ye nin o ye Siyaka Tarawele ye Siyaka ko mun. Siyaka ko Mm. min ye anw ka minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye min n'a bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen Ale. tuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ araba o tɛ maa sɔrɔ a la min ye dɔgɔkun kuncɛtɔla ye n'o bɛ bɛn juma ma O tɛ b'a i ko b'a ye la. k'a fɔ baaraw caman bɛ yen a bɔlɔ bɛ turu o kɛnɛ de kɔnɔna na Mm. juma tɛmɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ Ah. minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye a siginna Mhm. min ye kuluba o ɲɔgɔn ye kɛ soba kɔnɔna ye Mhm. kɛnɛ bonya minɛ kun t'an bɛ ka di general d'armée Asimi Goita ma Mhm. kɔrɔfɔ in i b'a ye k'a fɔ a caman saradala kɛnɛ in kɔnɔna na Mhm. min ye projets ye ka taa se min ye anw ka faba n'o ye Bamakɔ district ye Mhm. u ka sanuyako da donna o la Mhm. ka taa se min ye énergie jumali ye Mhm. zango sunkalo min n'o b'a la ka tɛntɛn ka na Mhm. o kuranko a bɛ se ka basigi cogo min na fo ka taa se min ye anw ka dilan ka bugu n'o ye usines ye usines u sugu bɛ se ka dɔn cogo min na Yale. ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin u ma usinitigi minnu bɛ jamana kɔnɔna na ni faso maliba ɲɛmayaso n'u ye u jɔ u kɔkɔrɔ a bɛ kɛ sabu ye baara caman bɛ yen o bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin baara ninnu kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nimisi wasa ye bawo ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen baalen kɔ i b'a ye k'a fɔ hakilina kumaba caman kɔni bɛ tɛgɛ sigila o kan i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na Bamakɔ district o bɛ se ka sanuya cogo min na wari min n'o bɛna ta ka don o sanuya dafɛ a nafolomugu n'i y'a lajɛ a bɛ t'i jɔ se fɔ wari 508 ani 8 a n'a kunkanfɛn na Ale. n'i y'a lajɛ fana min ye o sugubulon fana ye mobiliw ni taabolo wɛrɛ minnu n'olu kan ka latɛmɛ a kɔnɔna na o kɔni o sugubulon o ta la ni ka o di Tuguna Motors ma Tuguna Motors kalo 3 fana ta bɛ ka d'a ma waasa min ye nin bɛɛ ni belebele kura ninnu ye yɔrɔ furannaw ani ɲamanjɛlaw a ka se ka na ni u ye k'u ta k'u di Meriji district ma waasa sanuya ni bɛnsɛya o ka se ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen taala ye kɛrɛnkɛrɛnniyala minnu sigin bɛ faaba kɔnɔna na yan n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye hakilina ye bɛnkan n'o ye concession ye o latɛmɛna gouvernement ani énergie jumali SA o ɲɛmaya bulon ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye kuranko ye donc ala a b'a la ka taa dɔɔni dɔɔni min ye
ɲɛmɔgɔw ye olu hamina de ye kuran yɛrɛ a kana tigɛ pepewu o taabolo ninnu zango an b'a la ka tɛntɛn ka se sunkalo kalo min ma maanifinw ma mako bɛna jɔ kuran na kosɛbɛ hakɛ min n'o b'a la ka d'a ma sisan dɔ bɛ se ka fara o kuntagala janya kan o fɛɛrɛw de b'a la ka tigɛ o kɛra sababu ye u ka se ka hakilina dɔ ta n'o ye san saba bɛnkan ye n'o ye kɔntara ye o ka se ka kɛ gouvernement ani EDM Mali SA olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔntara n'o fana sela ka sigi sen kan ni ye kuranko ye maanifinw an na ɲinɛ kurantigɛ fana kɔ wa n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye anw ka dilan ka bugu ye n'o ye usines ye usines fana u ka se ka don ba la min ye usine ɲɛmaaw ye a tigiw olu jamana ka se ka jɔ u tɔnkɔrɔ o bɛ se ka dɛmɛ ni sira minnu fana ye o baaraw u nun ka se ka don joona n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ min ye halisa usines olu ka kɔkɔrɔmadoli kɛrɛnkɛrɛnya la tɛgɛnkɔni sina fɛn min ma o de ye société industrielle du centre Mali Faratico n'o ye Faratico SA ye o kɔni o ni siniwaw de kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o yɛrɛ hakilina fana ta la a tɛ waati jan bɔ n'o ye siniwaw ka jɛkulu dɔ bɛ yen ko Oxen o ni anw ka jamana ɲɛmaaw n'olu de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa min ye nin centre belebele in ye a ka ninkura ka se ka fiyɛ a la olu ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ma an bɛ bɛlɛ minnu n'o faraw n'o bɛ ci ka kɛ goudron bɛlɛw ye fo ka tila k'a don an ka sojɔwalew caman dafɛ olu ka baara ɲɛsin bɛ o ma wa min ye anw ka jamana yɛrɛ dugujukɔrɔ nafoloko ye o sariya bolo kura min fana ta la kabi san 2023 o taabolo i b'a ye jɔyɔrɔ min n'o bɛ faso Mali b'a bolo 100 sara la o ye 51 ye nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa Fatriba ka fɔlɔ n'o ye Siyaka Tarawele lɛnɛbana kɔnɔna na k'a fɔ wulikajɔ sabatilen don jamana ɲɛmaaw fɛ n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye waasa jamanaden a bɛ se ka lafiya ni sira o sira ye ka se k'o bɛɛ lajɛlen ni ka kɛnɛ fura ka bɔ o bɛɛ lajɛlen ye nin ye ŋun sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔ Siyaka Tarawele a ka fasiri don Abubakar Siriki tiɲɛtigi tɔma fatɔ dugumata ta man gɛlɛn fa jatigila sɔrɔ siga t'a la n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko soir de Bamako an ka taa ministère de l'industrie du commerce la min ye ministre Musa Alassane Diallo ye dankɔrɔba in a n'a ka cɛdenw u ye ɲɔgɔn ye belebeleba kɛ n'a fɔra ɲɔgɔn ye belebeleba nisɔndiya ko don ka sababu kɛ ntɛnɛn don min bɛna janvier kalo tile 26 ma san 2026 ni lancement officiel a kɛ kun ye min kama ye ka se k'a dɔn k'a fɔ usine mun b'an ka jamana kɔnɔna na ka sababu kɛ ni diɲɛ selekina ni jamana fɛn fɛn n'i y'u da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a sɔrɔ maa min ka usine de ka ca kosɛbɛ o de bɛ kɛ baarakɛlaba ye n'i ko usine a bolofaraw ka ca k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka taa se minisiriso min ɲɛsinnen don jago Bamakɔ kɔrɔfɔ ma o ka wulikajɔ kɛra nin ye walasa usine u ka se ka ɲini k'a ɲɛ dɔn ka se k'a dɔn k'a fɔ usine hakɛ min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na bi n'o ɲinina k'o ɲɛ dɔn dɛmɛ min kan ka kɛ ani lasiri min kan ka kɛ o na kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen na se ka lafiya o de kama ntɛnɛn don janvier kalo tile 26 wa ministère la a ye weleda kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan u tɛ di kuntigiw kɔ ka sababu kɛ min ye jagokɛlaw ye min ye chambre de commerce d'industrie du Mali ye a ɲɛmaayaso kun bɛ yen min ye usines ka ɲɛmaaw ye olu kun bɛ yen ka taa se ministériyaso yɛrɛ fana o ɲɛmaayaso ma maa maa bɛ yen ni o bɛ ministère de l'industrie du Mali la kɛnɛ na ni olu kɔni kan k'u da don nin kɔrɔfɔ in na a maa bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u ye kɔrɔfɔ kɔni bɔ k'a bɛn baara in a nafa ye min ye o ɲɛfɔra Mali kura ka vision min bɛ yen ni o ye 2063 ye da donna o kɔrɔfɔw la a bi o de minɛn kɔnɔ min ye cɛden 134 ye olu de bɛna cari Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka usine ko ka se ka recensement in bɛɛ lajɛlen ni k'a kɛ k'a ɲɛ dɔn a dabɔkun ye min kama ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ Abubakar Siriki min ye usine tigiw ka ɲɛmaayaso ye olu y'a yira sa k'a fɔ nin baara in kɔni u ye nin jate in kɛ a bɛ waati caman bɔ nka k'a fɔ an sigira ta kɔni k'a fɔ an bɛna baaraw kɛ ta ko gɛlɛya kun bɛ o la dɔɔnin ko mais ko sisan ko baaraw ko olu daminɛnen nin ye min ye chambre d'industrie du Mali ye o ɲɛmaaba kɛnɛ na ni o ye Sɛgɛnɛ Anbala Sinbara ye ale y'a yira sa k'a fɔ nin kɔni ye nisɔndiya ko ye ka se k'a dɔn k'a fɔ usine mun b'an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛɲini k'a dɔn gɛlɛya mun b'a la o ka dɔn dɛmɛ mun bɛ se ka kɛ o fana ka dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ministre yɛrɛ ye ale ye kɔrɔfɔta ale ko nin baara in kɔni a bɛ tali kɛ min na a bɛ 2063 wagati kɔnɔ kɛnɛ na min ye jamanakuntigi ye ni o ye transition ɲɛmaa ye o n'a ka gouvernement olu ka hakili min kɛra
kenna ka se ka baara kɛ izinu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a ko ale bɛ weleda kɛ ka ɲɛsin agent ma ni o ye maa 134 min bɛ ni olu bɛna cari diɲɛ seleke naani bɛɛ la ka se ka nin baara in kɛ Mali kɔnɔ u ka baara kɛ ni professionnalisme ye ni o ye baara dɔnniya ye u bilala baara min na u k'o kɛ n'u y'o kɛ ka sɛbɛnniman kɛ ka na a na kɛ sababu ye an ka jamana kɔnɔna na ministère fana bɛ min nɔfɛ baara olu na teliya an ye nin bɔ soirée Bamako kɔnɔ bi sɔgɔmada na Boubacar Sidiki Fuseni Keta Saddam Hussein no soirée Bamako an bɛ u fo ni tɛgɛ don ne saban bɛ bɔ sababu k'a ma ko le pays i fasirikɛba o de Isa Ejigiba ye Isa ko mun ɲɔgɔnna faama n'o ye Nabila Isa Tɔma ye a kumana ko k'an ka taa sesimu na dɛ i y'a dɔn sesimu o ɲɔgɔn ye olu ka kunbɛn belebele dɔ bolodalen don min bɛna kɛ sababu ye bureaucratie o ka baaraw ka se ka bolo da min ye maa 2 ye fo ka se maa 3 ma olu de tun kɛn bɛ k'u kanbɔ ɲɛmaakɔrɔ n'o ye kɛlɛmaju Sempara ye sesimu ɲɛmaakɔrɔ don wa min y'a ka mandat ye o kɔni o tɛntɛn bɛ ka se a kɛnfɛsen na wa n'i y'a lajɛ fana maa wɛrɛ bɛ yen min kun kɛn bɛ k'i kanbɔ o y'an balaka dɔ ye fo ka taa se maa 3nan ma n'o ye Aruna Kante ye kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u fanga fara ɲɔgɔn kan k'a jira sa k'a fɔ min ye chambre de commerce d'industrie du Mali a kɔni a jira an bɛ k'a fɔ a bɛ kuma jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen to a la jagokɛla misɛnman ani kumaba fo ka taa se an ka sɔrɔ bosobaw ma usine-tigiw fo ka taa se taabolo wɛrɛw ma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ jagokow ma na bɛɛ lajɛlen kɔni o wakilu sɛmɛ bɛ chambre de commerce d'industrie du Mali de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o kalataw n'o bureaucratiques baaraw bɛɛ sen na i yalima ko a kan ka kɛ farafarali walima kungilenninw t'a la ka ɲɔgɔn ye a kan ka k'o kɛnɛ ye wa o kɛra sabu ye min ye candidat tɔw ye olu kɔni y'u fosi ka bɔ u ka jɔyɔrɔw kɔrɔ k'a fɔ k'u na danaya da Maju Sempara kan bɛnkan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ waasa min ye chambre de commerce d'industrie du Mali ani maa minnu bɛ u nɔfɛ jɔn ko Ala u bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisiwasa sɔrɔ min ye candidat min bɛ yen n'o ye Aruna Kante ye a ko ale ka sɔn bɛnkan o ka tɛmɛ ani Maju Sempara cɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye chambre de commerce d'industrie du Mali ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛn bɛ ka jagokɛlaw kumaba ni misɛnman ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ olu de ma waasa ka se ka u kɔkɔrɔma don i b'a ye k'a fɔ o baara k'a tɛ taa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔ a tɛ taa n'aw ma bɛnko la wa a tɛ taa n'aw ka yetaw fankelen fɛ n'olu ma kɛ kelen ye o hukumu de kɔnɔna na jamana yɛrɛ bɛ dangan min na jamana n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya minnu n'o bɛ jamana in dara kabi san 2012 n'i y'o lajɛ k'o tɛntɛn ka na fo 2025 na min ye ɲɔgɔn sama ani kɛlɛmisɛn kun tɛ kɛlɛ minnu na olu kɔni k'o man ka kɛ fɛn ye fɛn min ni mɔgɔw kan k'o banba u kan bɛn ni kelenya o de kɔni kan ka sanga n'a ka waati munumunu maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye jagokɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaw olu b'a la k'u sɔn u ka fan nka min ye jagokɛlaw fana ye min ye jamana ye a donnen bɛ olu de fana kuncɛ la wa n'i y'a lajɛ fana jamana a julaw kumaba ni misɛnman bɛɛ lajɛlen de kɔni b'a la k'i cɛsiri sa jamana in bɛ se ka wuli ka jɔ a sen 2 ka cogo min na sɔrɔ taabolo hukumu kɔnɔna na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka timɛ ka se a hakɛ la min ye Aruna Kante halisa a y'a jira k'a fɔ ale ni Maju ka bɛnko la u ka hakilinaw ni yetaw ka kɛ kelen ye février kalo min filɛ nin ye sɔɔni n'an b'an pan k'an jɔ o kɛnɛ kan min ye chambre de commerce d'industrie du Mali bureaucratique ye n'o y'a assemblée consulaire ye o kɛnɛ ko n'o dayɛlɛla bɛɛ lajɛlen bɛ tɛgɛ kɔni si maa min na maa kelen Maju Sempara il y a pas vote en ce moment. Cogo di n'a fɔra ko consensus e bɛ mun nɔfɛ sa consensus kɔrɔ don k'a banna ka ban an bɛna ka kɛ danaya de don k'a formaliser k'a latigɛ ka taa don ka bɔ kalataso kɔnɔ walima ka tigɛ kɔrɔta a banna min ye chambre de commerce d'industrie du Mali ɲɛmaa ye maa bɛ se k'a fɔ sa a kɔni a b'a ka kɛnɛ kan a bɛ sigi tɛgɛ yɛrɛ 2 kɔrɔta yanni kalata yɛrɛ don cɛ yanni bureaucratique cɛ nin ye sɛbɛn ye fɛn min y'a salo ka bɔ le pays kɔnɔ Isa Jigiba a ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko nouvelle horizon an ka taa kunun ta yɔrɔ la i b'a sɔrɔ kunun ta de jara siga t'a la min ye Sikaso gouverneur ye min ye Marie Claire Dambele ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan i n'a fɔ communiqué min kɛra ntɛnɛn don min bɛna janvier kalo tile 26 ma san 2026 ale y'a yira sa k'a fɔ min y'an ka faama maaw ye an ka woromasiri tabaw n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye u ye baara belebeleba kɛ Sikaso mara la k'a sababu kɛ
kɛ min ye maamurufilenw ye olu ye wulikajɔ min kɛ don laban ninnu na min ye cikɛla caman ye min ye forotigi caman ye ka taa se baganjago la caman ma ni k'u ka misiw n'u ka sagaw n'u ka baw ni ka salo ka taa n'a ye a Boubacar Sidiki saloli kun kɛmɛ laada ye Sikaso mara la ka sababuya kɛ bagantigi caman bɛ olu bolo bɔ u ka bagan na ka sababu kɛ i bɛ mɛnɛko la tuma min na i bɛ taa sisa lajɛ sɔgɔmada fɛ i bɛ taa sɔrɔ fɛn de ye fɛn de ye o de kama an ka sɔrɔdasiw ye wulikajɔ ni k'a bolo da u ye sɛgɛsɛgɛliw bolo da kunnafoniw dira sɛgɛsɛgɛliw laban nana min di maa ninnu o yɔrɔ dɔnna maa minnu ka baara ye nin ye o ye GIAT maaw ye ni o ye banmaciw ye minnu bɛ yen ni olu kɛmɛ ka suna tigɛ ka bɔ maaw ɲɛna sɔrɔdasiw ye wulikajɔ min kɛ o kɔni jaabi nana kɛ min ye o kɛra sababu ye maa minnu bɛ yen n'u ka baganw ni u minɛna Sikaso jamana na bagan caman ba sɔrɔdasiw kɔni ye banmaciw ninnu n'u k'u ni kɛnɛ karaba mana surunyana ne ka sɔrɔ k'u ka baganw ni ka maaw ka baganw ni k'u minɛ ka na baganw minɛnen ka na min ye gouverneur ye a k'a bi bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an ka woromasiri tabaw ma n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye u ye wulikajɔ min kɛ ka sababu kɛ u bɛ nin de la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la bonyamasegin kɔfɛ ale y'a yira sa k'a fɔ a b'a ɲini Sikasokaw fɛ mɔgɔw ma bɛ ne de ka bagan kɔni tununna Boubacar Sidiki ni ka bagan kɔni tununna n b'a f'i ɲɛna i bɛ se ka na min ye 48 heures o tile fila sa wa i bɛna tile fila i bɛ n'i ka baganw nɔfɛ nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu nka takanba nka baganw bɛ yen i bɛ na di dalilu ye sɛbɛnfuraw ye daliluw bɛ na sɛbɛnfura cogo di min ka fɔ vaccination papier bɛ yen siga t'o la sɛbɛnfura dɔw bɛ k'i bolo e bɛ se ka bagan caman ba mara ka sɔrɔ t'i bolo n'a sɔrɔla bagan fana ni a tɛ komi maa dɔw ka fɛntigiya wa o tɛ viɛti ta o ye cɛ ayi ni ko ma wuli walima moto tununna o bɛ boli ka taa viɛti i ka kuma ye tiɲɛ n'a fɔra ko k'a lajɛ n'i ye sɛbɛnko don baganko la maa caman bɛ yen olu b'a fɔ ko warilafili don dɛ n'a fɔra ko salon vaccination papier tɛ jɔnni bolo n b'a fɛ k'i ti dɛmɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ taa ɲini i bɛ se ka Boubacar wele ten dɔgɔtɔrɔso fa vétérinaire Boubacar ne kɔni fulakɛ kɔni Jalo Jakite bɛ k'i wele b'a lajɛ ne bɛ se ka papier kɛ n ka vaccin la n ka baganw na ko salon vaccination kɔni fulakɛ bɛ ba de bɔ faamaw bugu b'a la Boubacar Sidiki ko ni gouverneur ko ni bi na kɛrɛnna k'i ni ka dɛlɛw bɛlɛw kana tamasero de bɛ sigi misiw la n'i nana n'o tamasere a bɛ se ka kɛ law la ɲɛ bɛ se ka k'i ma i bɛ nin kɛ tamasere la sɛbɛn gati de la fɛ ka ko wuli dɛ n'i nana n'i ka tamasere baganw t'i yɛrɛ la fɔlɔ dɛ o tuma mun sɛbɛn de taga a Boubacar bɛ don wa an b'a la ni se don an b'a fɛ k'i ta Boubacar Sidiki o fana kankara bɛ ja fulaw ye Sikaso ko misiw kɔni nana ko mais gouverneur ko n'i bɛ n'i ka misiw nɔfɛ i bɛna ɲininkaliw de bɛ k'i la fɔlɔ dɛlɛw tɛ bɛ d'i ma n'i ka dɛlɛya kɛra dɛlɛya min ye kɛnɛna i n'i ka baganw bɛ taa a ko ale kɔni bɛ bonyamasegin ka ɲɛsin Sikasokaw ma halisa o bɛ kunnafoni min di banmaciw ka kɛwale la u ka kunnafoni di min y'an ka woromasiri tabaw ye olu bɛ wulikajɔ kɛ walasa min ye tiɲɛniw ye olu bɛ se ka dabila min ye Sikaso gouverneur ye a ka kɔrɔfɔlaba kɛra min ye a ko wulikajɔ de bɛ sen na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka k'a tɛ taa population ka dɛmɛ kɔ n'u ye dɛmɛ kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka fintilakaw ni k'u ka baara teliya nin ye sɛbɛn an min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada na Boubacar Sidiki Boubacar Sidiki son sigilen don ne wele dakan ye bala cogo bɛ di Fuseni Keita saramisɛnnin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Soir de Bamako Soir de Bamako Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ko min ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye hɛrɛ ye jɛkulu n'an k'a ma ko association entraide des femmes pour le développement e ko olu wulilen tɛ k'u jɔ wa o wulikajɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi minnu bɛ yen n'olu ye cɛsabaatɔw ye se tɛ minnu ye denmisɛnninlaka minnu bɛ yen ni se tɛ u somɔgɔw ye ani minnu bɛ yen n'olu ye fala ye maa minnu yɛrɛ fana bɛ yen sa ni kabi san 2012 ni jamana kɔrɔnfɛla kana cɛmancɛla fɛ n'a kɛla sabu olu ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔw la ni ka n'u yɛrɛ sɔrɔ faaba kɔnɔ walima ka taa jamana in fan wɛrɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye association entraide des femmes pour le développement ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a kɔni o bɛ se ka musaka ɲini cogo min na walima da dumuni k'o ɲini k'o di nin maa kofɔlen ninnu ma cogo min na u ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma n'i y'a sɛbɛn lajɛ i b'a ye k'a fɔ u ka ɲinɛnsa san kelen baara minnu kan ka boloda a kɔnɔna na
na n'an k'a ma ko programme du plan d'activité n'i ye o lajɛ 2025-2029 n'i ye o lajɛ i b'a ye k'a fɔ san damadɔ don o kɔni u ye wele bila don kibaru tilamɔgɔw ma ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli sen jurula sa o kɛra yɔrɔ min na o de ye confédération malienne de travail n'i y'a lajɛ baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ kununko tarata janvier kalo o tile 27 san 2026 nka n'i y'a lajɛ fana maaba caman dun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ anw ka conseil national de transition n'o ye CND n'o ye camanjɔrɔ fanga wasabulon ye o maa olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ye Bamakɔ district o dugutigilakaw ka ɲɛmaya bulonba n'an k'a ma coordinateur des chefs de quartier du district de Bamako o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Samɛ mairie a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se Samɛ a dugutigilakaw ma fo ka taa se maaba caman ma jɛkulu wɛrɛw to a la ani yɛrɛ jɛkulu min ni bɔra ka n da to a la sisan n'o ye association entraide des femmes pour le développement ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taa jɔ kɛnɛ in kɔnɔna na o y'a jira sa min y'o ka barodalasigi a kun sigin bɛ kumakolo min kan n'o ye thème ye ko yalima min ye kɛnyɛrɛye jɛkulu ye n'o ye ONG association entraide des femmes pour le développement ye a jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye anw ka jamana a yiriwali ani kɛlɛw silasali la wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kɔni u ye wuli ka jɔ kɛ wa ɲɛfɔliw caman fana bolo dala kɛnɛ in kɔnɔna na confédération malienne du travail o ja b'a la kɔnɔna na nka n'i y'a lajɛ kɛnɛ min kɔni n'a dawula kun y'an mɛn sɛbɛkɔrɔ y'an mɛn kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ Samɛ o maire Samɛ o dugutigi o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se Bamakɔ dugutigilakaw ka coordination ma coordinateur des chefs de quartier du district de Bamako Bokar Taabure o tɛ jɔma ye wa o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ale ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ min ye nin kɛnyɛrɛye jɛkulu ye a ka wuli ka jɔ a n'a bɛ cɛsiri min na ka ɲɛsin falatɔw ni yatimɛw ma ani muso cɛsabaatɔw olu dɛmɛli baaraw bolodali ma jɔn ko Ala k'u kan ka sɛbɛkɔrɔ fo a la wa k'u kɔni u ye baara min boloda nin ye dɛ a kɔni kɛra ka se ka i to zira la ka kansiri bɔ nɛrɛ la bawo min y'u ka san damadɔ baara minnu kan ka boloda 2025-2029 o baara minnu kan ka boloda n'an k'a ma ko plan d'action o kɔni sen fɛ sa ka tila ka don kibaru tilamɔgɔw wele ka ɲɛfɔli kɛ ko jɔn ko Ala k'olu kɔni k'u bɛ foli ni bonyamasegin ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye CMT fana ye o min ye confédération malienne de travail ye olu ja b'a la baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun donna ye wa o fana maa dɔw fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na min sen fɛ sa i b'a ye k'a fɔ ONG yɛrɛ a ɲɛmaaba an balaka dɔ don n'o y'a présidente ye ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a ka kuma lasela min nana nɔrɔ bila o de ye Haseyi Sise ye o kɛlen kɔ ka kuma ta a ye dugutigiw fo ka min ye maa o maa bɛ yen n'i sen ye kɛnɛ sɔrɔ ONG in a ka weleli jurula a ye wele ta ka sa a ye foli ta ka s'a bɛɛ lajɛlen ma k'a jira fana k'a fɔ min ye wuli ka jɔ ye nin san damadɔ baara min n'o kɛn bɛ k'a bolo n'o ye ka plan d'action ye jɔn ko Ala k'u n'a bɛɛ lajɛlen waleya a ye hakilinajigi fana kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye ONG AFD a bɛ wuli ka jɔ la jamana in kɔnɔna na ɲinɛ y'a san 25 ye o san 25 a ye cɛsabagatɔ caman ɲɛji cɛ min ye fɔlɔw ani yatimɛw ye k'u caman kɔni ka jɔ u jigi kɔrɔ wa n'i y'a lajɛ fana jamana in bɛ danga min na gɛlɛya o bɛ a kɔnɔna na bawo nafolo tɛ bolokɔrɔlaw la wa min ye ONG ale kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ b'a ɲumankɛ fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ association entraide des femmes pour le développement maaw ye u ka wuli ka jɔ boloda nin ye sɛbɛn fɛn min y'a salo ka bɔ esor de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri dun Abubakari Sidiki tiɲɛtigi tɔma maa fiɲɛtɔ ale jalikili mango siga t'a la n bɛ n bolo don ni sɛbɛn min n'an b'a wele ko le républicain ni ale bɔko 74,403 ye min bɔra janvier kalo tile 28 san 2006 ko n'an ma wuli ka jɔ kɛ mun y'an ka kungokolo baw ye ni o y'an ka jiriforobaw ni an maa mɔgɔw bɛ se jiri minnu ma n'a bɛ kɛ sababu ye jamana in ni k'a sini ɲɛsigi ni k'a boloda ka dugukolo lakana ka dugukolo kisi n b'a f'i ɲɛna tiɲɛni ma n'an ko tiɲɛni a bɛ se ka kisi fɛn caman ma min bɛ kɛ sababu ye ni k'an ka nafasɔrɔ siraw ni ka olu tiɲɛ k'o di kungokolo fantan bannaani caman bɛ yen i n'a fɔ n'i y'an ka jamana lajɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na min ye forêt 112 ye 112 forêt o de bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min ye kungokolo bantan ye o de bɛ yen kuma lasurunya superficie min ye hectare ye o ye 1338,991 hectares ni bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔnɔ n'i y'a jate k'a fara ɲɔgɔn kan kuma lasurunyana 100 sarada la a bɛ 1% a bɛ o de kofɔ Bubakari Sidiki a ko ni dun ye jateminɛ kɛ ni kungo kɔnɔ minnu bɛ an bolo ni o ye 112 ye ko jiri belebeleba min b'a kɔnɔna na n'a jiriw n'u ma lakana ni wuli ka jɔ ma kɛ k'a jateminɛ an bɛ waati min n'a fɔ sisan caman kɔni bɛ ka taa dɔɔni o dun
mun tali bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman lase an ka jamana ma ka sababu kɛ jiri n'a turula ka ban waati dɔ de b'a tigɛli la ka taa kungo kɔnɔ lajɛ jiribaw lajɛ i n'a fɔ banaw n b'a fɛ ka taa se siw ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ninnu caman bɛ kɛ furaw ni fɛnw ye o ɲɛdɔnnen don nka n'a ma kɛ a kɛcogo la k'a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya caman bɛ olu na sɛbɛn Fatireba ka fɔ la ni o ye républicain y'a ɲɛfɔ cogo min na y'a yira k'a fɔ ni kungo kɔnɔ minnu bɛ an bolokɔrɔ yiri ninnu a ko sariya fana de bɛ a la sariya minnu kan ka tɛmɛ ni min sira ye walasa baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen lakanalen don ni sariya ye walasa i kana se k'a kɛ ten i kunfɛ nka n'i wulila ten k'i bɛ k'a kɛ ten k'a bɛ kɛ sababu ye tiɲɛni i b'o lase jamana ma o dun ye fɛn min ni o man ɲi ni o ka gɛlɛn ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ Abubakar Sidiki walasa jiri minnu b'an ka kungo kɔnɔna na ni nafaw b'a la an ka kungo kɔnɔna 112 in a ka lakana a ka surveiller a ka bila minɛn kɔnɔ minɛn min a bɛ sariya min kɔnɔ a ka t'o sira fɛ ko sinon an bɛ ka taa waati min na caman kɔni ko caman bɛ ka taa dɛ ko n'o dun kɛra ko an ka lafiya tɛ o la k'o bɛ na ni gɛlɛya ye o la ni ye Musa Sama Jalo n'i y'ale ka sɛbɛn an ye min bɔ le républicain kɔnɔ bi sɔgɔmada na Bubakar Sidiki. Le républicain ka fara Musa Sama Jalo kan an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo. Fuseni Keta Saddam Hussein ni tɛgɛ don ni sababu bɔ sababu ni o k'a ma ko la lettre du peuple malidenw ka bataki n'i y'a ta k'a lajɛ ka jɛ ka sɛbɛn n'o rédaction ye nin y'u ka fasiri ye k'an ka taa an ka malosɛnɛyɔrɔ kɛnɛba in kan dɛ office du Niger maa kura dɔ sugandi la k'o kɛ ɲɛmaa ye n'an k'a ma ko président directeur général min ye Abdoulaye Diané ye Abdoulaye Diané maa do danaya dala ka an ka conseil des ministres dɔ senfɛ ka bɛn jumadonya dɔ fana ma janvier kalo tile 16 san 2025 n'i y'a lajɛ maa min do danaya dala ka sanga ni a yɛrɛ ka wuli ka jɔ a n'a ka galabu ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a ye diɲɛ ye juillet kalo dɔ tile 17 san 1962 wa min ye Sikaso région ye n'o ye marabolo sabanan ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛla yen de nka n'i y'a lajɛ fana a kɔni a y'a ka walanw daminɛ o kalan ninnu senfɛ sa min ye maîtrise ye o bɛɛ a bolo relation internationale et administration publique o kɔni o jaso bɛ k'o don a kɔngɔn na wa n'i y'a lajɛ fana maa do a tɛgɛ bɛ foroba ca la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ bawo min ye san 25 ye baara n'o ye expérience ye o ɲɛdɔn bɛ a la n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye président directeur général de l'office du Niger ye ɲɛmaa kura n'o ye Abdoulaye Diané ye Diané jɔn ko ala i b'a ye k'a fɔ a ye consul général ya fana kɛ Mali cɔ a la Faransi faaba kɔnɔna na n'o ye Paris ye o baara in a y'o timɛ k'o se a hakɛ la wa min ye mairie min n'o bɛ sigida 5nan fana na e ko o maire lakaw olu fana ka premier adjoint kun maire ka premier adjoint kun tɛ wa o wulikajɔ a y'o baaraw fana timɛ wa k'a sugandi k'a kɛ président directeur général de l'office du Niger ye conseil d'administration juru la i b'a ye k'a fɔ a y'o baara ninnu sɔrɔ min fɛ o de ye danaya ye bawo n'i y'a lajɛ conseil d'administration jɛkulu wɛrɛ to a la n'an b'a wele ko agence nationale pour le développement des biocarburants an ko a ma ko ANADEB o fana min ye o ɲɛmaaya ye o fana tala ni ka di a ma n'o fana bɔla yen i b'a ye kabi san 2021 tɛmɛlen min ye o PCA ye président conseil d'administration Somajebu to a la o fana o kun t'a mɛn ni ka kalifa a la k'a to yen de a sugandila ni k'a kɛ office Niger o président directeur général ye an ka jiwo de tun b'ale bolo ala kana bila an ka malo ko kɔnɔ a banna o kɔni maninfin dɔ fɛn kɛli dun fɛn ye yɛrɛma hɔrɔnya bɛ tɔgɔ kan wa baara tɛ tiɲɛ ale bolo min ye Abdoulaye Diané ye donc ala danaya ma da ka gansan jamana ɲɛmɔgɔw ye a ka baaraw de taabolo lajɛ a nɔfɛ sɛgɛsɛgɛlen kɔ k'a jira k'a fɔ jɔn ko ala nin n'a ɲɔgɔnko caman n'a ye nin sɔrɔ ka bila an ka foroba cakɛda ɲɛmaya la a bɛ kɛ sababu ye an ka hakilina caman bɛ yen ani laɲini caman bɛ jamanadenw na o bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ sabati fɛn ye min ye Abdoulaye Diané ye office Niger o PDG kura don a bɛna kɛ sababu ye fana an jigi min da an bɛ malosɛnɛyɔrɔ in kan a ka se ka dun ka fa o ka se ka sabati an yɔrɔ jamanadenw n'olu ye dun ka fa sɔrɔ ka sabati jamana marabaw olu bɛ lafiya bawo min bɛ ɲini camanjɔrɔ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ o de ye fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ joona dun ka fa o ka sabati da dumunifɛnw olu sɔngɔ ko o ka lajɛ ni hakili ye ni bɛɛ lajɛlen ye dun ka fa sɔrɔ ka fɛn i sigi k'i to i sigiyɔrɔ la i mana kɛ Mali fan o fan fɛ i b'a ye k'a fɔ ŋunuŋunu kan caman bɛ ani kuma misɛnnin caman bɛ yen maliden b'o dabila nin ye sɛbɛn sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ la lettre du peuple kɔnɔ min ye ka jɛ k'a sɛbɛn o ka fasi don
Abubakar Sidiki mbembolo do ko ande ta jimi folo bana bangata kene ba ameta mamdu faafe fusen ke da saram sen no daran no dandigel werete ula ne ko bala to ko beti Abubakar Sidiki mbembolo do ni seben namba wele ko le républicain ami wati bi na fo sisan ni ya jateminɛ an bɛ taa faransi jamana na élection min ni o bɛ tali kɛ président du haut conseil des maliens de l'extérieur de France ka a na kɛ a ko ŋɛmɛ segili sabasiri ye an bɛ waati min na fɔ sisan min ye faransikaw ka kiiriso min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnena min ye janvier kalo tile 20 ye min ye san 2000 ni san 26 ye tribunal judiciaire de Boɲini olu kɔni y'u ka hakililata di référé la sɛbɛnfura ninnu kan ka sababuya kɛ n'a fɔ ni ko kɔni kɛra n'a sera yɔrɔ dɔ la mɔgɔw bɛ wuli ka tribunal ni k'o sɛgɛrɛ olu yɛrɛ kɔni y'u lajɛ u ye sɛbɛnfuraw jateminɛ u y'a lajɛ sariya minnu bɛ yen min ye tɔn yɛrɛ sigira association yɛrɛ a tɛ taa sariya minnu kɔ kiiri i b'o siège olu b'u ka kilata di o kan sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko kiiri kɔni y'a yira sa k'a fɔ min ye laɲini min ye ni Isa Jalo ni ale ye a bila ka taa a n'a ka cɛdenw laɲini kɔni tribunal kɔni y'a yira sa k'a fɔ laɲini a bɛ se ka lajɛ laɲini bɛ se ka lajɛ nka u y'a yira sa k'a fɔ n'i ye Isa yɛrɛ ka kɔrɔfɔ jateminɛ ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ nin kɔni bɛ kɛ sababu ye min ye fiɲɛ bɔda ye ka se k'a yira sa k'a fɔ olu bɛ se ka taa ɲɛfɛ ka sababu kɛ baara bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna na min ye textes ye sariya kɛlen ka olu lajɛ ka se ka jateminɛ kɛ olu kan nka min ye kiiri ye a yira sa k'a fɔ min ye kiiritigɛlaw ye olu ka référé kɔnɔna a ma yira sa k'a fɔ karimasina den jo don ou bien karimasina e de sira walima nin kɔni ye nin ye walima ne bɛ jɔyɔrɔ di e ma olu kɔni y'u ka hakililata u y'o di min ye bɔ assemblée fana ye u m'u ka hakililata k'a fɔ ko assemblée jo b'a la a bɛ taa kɔrɔfɔ fana o ma kɛ a ko la nka olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ baara olu bɛ se ka to sen na nka Isa Jalo ka kɔrɔfɔ la ale ko sa k'a fɔ tribunal ye a ka hakililata di juge ye min fɔ ale y'a se ka se a ka hakililata la nka ni décision ninnu bɛɛ lajɛlen ye provisoire ye fɔlɔ nka min ye candidat Isa ye ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'an ka consulat minnu bɛ yen k'u ka kɛ cɛmancɛmaa ye ni kalafiliw bɛ kɛ kɔfɛ k'u kana maa si dɛmɛ u ka kɛ neutre ye o de kama sa a yira sa k'a fɔ min ye le candidat Isa Jalo appelle les officiers consulaires du Mali à Paris à adopter une position neutre to kɔrɔ t'o ye k'u ka to kɛrɛfɛ k'u ka n'u da don ko la k'u ka to a tigiw bolo o la sa min ye Isa ye a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a yɛrɛ dɛmɛbaaw ma a ko don n'a nataw la ale kɔni wulikajɔ kɔni bɛ kɛ walasa fɛn fɛn ye n'a bɛ ka taa sariya kan walasa a ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya ye nin ye sɛbɛn an ye min bɔ républicain na bi sɔgɔmada Abubakar Sidiki Fusen Keta Saddam Hussein no ni daga do ni saban be bo sabam no ka mako l'indépendant ma min ga fasiriye ni o siaka Traoré saka ko mi ye nyene min fe o kele o bara mununu nundu ma be yin ga san yiri ga bo kele yin alisa abe sena bo ko sa dai na ka mine janvier kalo tlimu ga ani saba ka se amuga ani duru ma san 2026 mi on ga kana tigla moye o se si jabalo u yu tegeda drogu jugu badoka min ngoni ni akoni ya hakɛ lajɛ kilogramme 12 ni y'a lajɛ a minɛna sɛbɛnni kɔrɔ ani mayanbugu wa n'i y'a lajɛ ko in yɛrɛ k'a daminɛna cogo di dɛ bawo min ye karido ye n'o bɛnna janvier kalo tile 25 ma mayanbugu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ kunnafoni sanumanw sɔrɔlen kɔfɛ cellule de communication de l'OCS fɛ n'o ye office central de stupéfiants ye o kɔni u ye maa dɔ de dɔdɔli masa ba o kinifɛ bolo o sanfɛla la n'i y'a lajɛ n'o ye mototigi dɔ ye mototigi kɔni mɛ k'a sɛbɛkɔrɔ mɔmɔ a larawele kɔ min ye bolola saki dɔ ye o kɔni tun bɛ a bolo wa n'i y'a lajɛ fana o kɔni kɛlen ka saki in kɔnɔna sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye dɔrɔgojugu ye n'o ye kusi ye o kɔni o kɔnɔntɔn taara ye a kɔnɔ o yelen kɔ a kɔnɔ o kɔni y'a cɛsa ni ka taa bila ɲɛmaw ka bolo kan n'olu ka se ka o ka sɛgɛsɛgɛli tɔ ni ka se ka o bolo da nka n'i y'a lajɛ halisa i b'a ye fana k'a fɔ o bulu kɔnɔntɔn in dɛ n'i ye o bila balansi kan o bɛ taa jɔ kilogramme 12 ani gramme 880 ani 80 bɔ ɲɔgɔn la kusi yɛrɛ n'i y'a lajɛ a bɛ dilan ni fɛn min ye b'o dɔn wa ɲɛnaminifɛn wɛrɛw faralen kɔ ɲɔgɔn kan adamaden kolo o de kɔni de bɛ sini ka don a ko dafɛ waasa o bɛ laɲini ni ɲɛnamini hakɛ min n'o b'a fɛ o ka kɛ a ka se ka o banba kosɛbɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye sɛbɛnni kɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ commerçant dɔ fana tɛgɛ dala o fana ka ye mototigi minɛlen kɔ bawo mototigi
kun bɛ ka taa marchandise n'o ye jagofɛn ye a kun bɛ ka taa di o commerçant in de ma Sebenikɔrɔ yan fan fɛ ale envoyé min ye tile 2 ka kɔ nin wale in ye n'o ye janvier kalo tile 23 ye kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ min ye OCS cɛbaw ye o wulila ka mɔmɔli dɔ kɛ sigida 4 n'a fana kɔnɔna na min ye couche kelen ye n'o ye dɔrɔgu cɛjugu in ye gramme 50 o minɛ na dɔ fana na maa 2 fana bɛ olu kɔni welela k'o ɲininka u dalakan na wa min maa ninnu welelen kɔ ka ɲininka o dalakan na u taara ka taa ka sokɔnɔ na ni ka to o fana sɛbɛkɔrɔ Larawe Laraweli senfɛ min ye kilogramme 1 ani kilo 1 ani gramme 380 ani 80 o mana taara ye a bolo ye wa balance ni b'a bolo a ka soɲɛkɔnɔ in na ye koyi a bɛ peser min na i mago b'a la i mago bɛ hakɛ min na kilogramme hakɛ min na ou bien gramme hakɛ min na ale b'o peser ten ka d'i ma avec tous les matériels complets non ale ka métier don non i ye min fɔ dɛ fasilikɛla yɛrɛ ko ten nin kɔni nin ka baara ye nin ye profession drogue feere et puis il est occupé matériel bɛɛ bɛ yen min ye fasilikɛla ye lɛnɛ bana kɔnɔ n'o ye Siyaka Tarawele ye Siyaka ko nin ko jɔn ko ala nin maa kofɔlen ale kɔni a b'a ka baara dɔn n'a jala a bɛ se 2 bawo min ye kana tigilamɔgɔ n'o OCS éléments ye olu kɔni y'u tɛgɛ da a fana kan min ye janvier kalo tile 24 fana ye ka bɛn sibiri don ma min ye Badalabugu yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye maki dɔ ye minkɛ yɔrɔ dɔ n'a bɛ wele ko maki le nomade o kɔni u taara munumunu salo boloda yen fana na min ye capitaine Demba Tunkara olu kɔni a n'a ka cɛdenw u taara u ye maa 2 sɔrɔ ye ka tɛgɛ da olu fana kan wa n'i y'a lajɛ min ye shisha buteliw ye o baraw n'o jurukisɛw i b'a fɔ ko robinet raccord tɛgɛ dala nin bɛɛ lajɛlen kan olu kɔni kun sigilen bɛ yen sa u hakili latigɛlen u b'a pugayi cogo min na sisi kɔni kɛn bɛ k'u sigilen tunu min ye ninnu kɔni n'o ye finitigilakaw ye n'o ye capitaine Demba Tunkara ye a n'a ka maaw don u kɔni y'a ɲini sa k'u bɛ dan kɛ u ma se ka taa koyi tɛgɛ dala nin bɛɛ lajɛlen kan nin b'a jira sa k'a fɔ min ye kanan tigilamɔgɔw ye min ye ba kini fɛ bolo ye ani numan fɛ bolo wulikajɔ sabatilen don waasa min ye jamana a ka kananko a n'a ka kɛnɛyako denmisɛnnin kunda o bɛ se ka don ba la cogo min na ani anw yɛrɛ danbe n'an ka tabiya u bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana ka nin fɛnjugu ninnu bɔ an sen kɔrɔ nin ye sɛbɛn bamanan y'a salo ka bɔ lɛnɛbara kɔnɔ Siyaka Tarawele a ka fasiri Abubakar Sidiki bamanan tɛ jeli fililen dɔn ni n bɛ n bolo don ni sɛbɛn n'an b'a wele ko le pays an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye nin festival belebeleba ye ni o ye festival culturel Agobanya ye nin y'a ta ko 11 ye min ni a kɛra 50aire la ntɛnɛn don o bɛ na janvier kalo tile 26 ma san 2026 Abubakar Sidiki an bɛ waati min n'a fɔ sisan sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a ko nin kɛra don belebeleba ye ka sababu kɛ san o san nin bɛ kɛ nin festival ba in kɔni bɛɛ lajɛlen b'i sigi k'a kɔnɔ ka sababu kɛ a ma kɛ Mali kelen dɔrɔn ta ye dɛ a kɛn bɛ diɲɛ sigi naani bɛɛ lajɛlen ta ye n'an b'a wele ko international la min ye nin festival ba in ye a kɛnɛ kan wa ɲɛmaaya taara ka d'an ka minisiri ma min ɲɛsin don Segu ani Dongo kibaruya ma kɛnɛ na ni o ye Mahamudu Dafe ye Mahamudu Dafe ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na min ye Jɔngɔna Tarawele ye ale tun b'o kɛrɛfɛ nka Jɔngɔna min don san b'a fɛnɛ sɛbɛnnikɛla kɔni b'o fɔ a kɔni ko Jɔngɔna Tarawele don an y'a ye jaw la n'a fɔ l'ancien président o de don kɛ sɛbɛnnikɛla ko ni ne ko sa n ka Amɛri Tarawele ou bien Amɛri Dɛkite tɛ Amɛri kɛ tɛ dɛ ni ko Jɛgɛfɔ i b'a fɔ Amɛri tɔgɔ fila tɛ yan n'i donna Jɛgɛfɔ kɔni kɔnɔ n'i ko Amɛri Dɛkite hali n'i ma farafasi ne ko Abubakar Sidiki k'a kunkolo dilen don kuma bɛɛ n'an ka sɛbɛn o ma f'i ye sɛbɛn Fatigi b'a ka fɔ la a ko Jɔngɔna kun b'a kɛrɛfɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ belebele kun bɛ yen a yira sa k'a fɔ nin kɛnɛ ka maaba caman kun bɛ yen maa o maa kun bɛ Segu ani Dongo kibaruya kɔrɔfɔ kɛ a bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen nka min ye sɛbɛn Fatigiba ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Mahamudu Dafe ale y'a yira san 2025 kɔnɔna na k'a fɔ min ye culture kɔni ye Mali kɔni a b'o baara de kɛ san ani waati bɛɛ lajɛlen Mali bɛ se ka lakodɔn cogo min na Segu ani Dongo la k'o baara k'o bɛ kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ association yɛrɛ ɲɛmaaba ni o ye nun Tapili ye Tapili kumana Tapili y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min sa i n'a fɔ sisan hali ni ye UNESCO yɛrɛ ka fɛnw yɛrɛ jateminɛ san 1989 baara in kɛra min ye zɔ de ye a filila nin ko la ka se k'a dɔn k'a fɔ nin festival n'a ɲɔgɔn culture kɔni ye fɛn belebeleba ye ale ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a lamɛnbaaw ma a ye k'a sɔrɔ ka kɔrɔfɔ di min ye minisiri ma minisiri ko ale ko min ye jamanakuntigi ye transition ɲɛmaa ni o ye Asimi Goyita ye k'u ka plan
b'an kɔnɔna na san 2026 ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔnɔna na culture baaraw la k'o de bɛ to sen na ale y'a yira sa k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ culture kɔni a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ la maliden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ka sababu kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ falan an bɛ bala min ye bozow ye bozow komi nin ko kɛnɛ kan olu kɛra bon invité d'honneur ye aw ɲɛna o t'u sinankun ye wa sinankun don bozo sinankun don olu bɛ kɛnɛ mun kan ko gɛlɛn de n ma deli k'a f'i ɲɛna ko bozo dɔ ni kadɔ dɔ delila ka mankan dɔ kɛ bɛɛ dɛsɛr'u la u taara fɔ t'u sinankun ye sinankun dugutigi dɔ b'u kɛrɛfɛ o sinna ka sin ka denmisɛnnin dɔw wele ten nɛgɛso la k'i bɛ taa fɔ denmisɛnninw ɲɛna ko n'u ye kɛlɛ kɛ ko n tɛ yafa de de b'o kɛra kɛlɛ banna k'an sinankun ye ci bila ka na sinankunya in b'an ka jamana ja o la sa olu kun bɛ yen olu fana ye bonyamasigi kɛ k'a yira sa k'a fɔ nin diyara olu ye bonya mun kɛ ko ni ma taa ni dɔ ye so e komi e ba kɛnɛ kɛ o journaliste ninnu i welela i bɛ taa ne y'a ja de ye i welela i bɛ taa ma wele i bɛ taa jɛgɛ ninnu ka kuma ne ma n'e ma taa ni dɔ ye o i kɛmɛ ka na bɔ a sama dɔ la komi fɔ jɛgɛ ka don fana ye nin waati in na sɛbɛn fadiri b'a ko a ko nin 11e édition a ta ko 11 min ye bozow ye u nisɔndiyara u fana ka wele laban kɛra min ye u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɛmɛ n'o bɛ kɛ festival fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ kan ka jamana kɔnɔ u ka dɛmɛ kɛ festival kɛlaw fana bɛ fɛn fɛn kɛ u k'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka yamaruya kɔnɔna na a ko festival bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ yen ko kɔrɔ olu bɛɛ dɔn jamana bɛ se ka lafiya nin ye sɛbɛn an ye min bɔ le pays kɔnɔ bi sɔgɔmada na Abubakar Sidiki Fuseni Keyita Sadam Hussein nin bɛ dansigi an ka bi don kibaru la n'o ye gafe ye kosɛbɛ ka min ye lamɛnbaa cɛman ni musoman denmisɛnnin maakɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ faso maliba kɔnɔna na ani minnu bɛ jamana kɔ kan min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ ye o kun milen bɛ bi Mamutu Kamara fɛ wa min ye anw ka subahana mansin k'u ye n'o ye an ka page YouTube ye ka se ka jaw ta ka bila an ka page kan min an bɛ ejecté nɛgɛtigi a tun b'a yɛrɛ bolo waasa ale kun ka e ni ne anw de kunnafoni ka o lase n hakili la n'an wulila min ye Burapeli nin bɛ dansigi an ka bi gafe la k'a fɔ lamɛnbaa cɛman ni musoman denmisɛnnin maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye ko ni ce u ka lamɛnli ko ɲuman na